kuna foni show jaman leba amunu ba fle dungu do maliko nani maliko ka nga foli ba bela jelen ka bela jelen to sigaral ambe presse dungu do ka bolika na ngani kuna foni ma kono foli bele ba ambo ko ye kuma be hani wakati be na nga kuna foni kano daile amba foko bela jelen ki bismillah nga kuna foni blon kan nana be tarata e juen kalo kle duru samba fla ani mu kan fla kuna fona damle na ba damle non ka jamana nyama no de colonel Assimi Goita ale ka bulu no blastere ka keni seda o mo holu ko ni nyangile ta ka ba on ka jamana ka anga jamana nyama hale fene bulu no blastere ko o mi na ira ka fokale ni sonjalo no kosebe ko ba o seda o mo ko ketola ka ni nyangile ko ta ka ba on ka jamana ko nana yu janto anga la yununa wala yini era de kunye ka foko ko ni ka to an ka anga jamana sharia sin kuro fale fokata se politiko kurama ku ka to anga jela makuro kan ka jamana ko no nga kala filita kura tuni nyonche o mi ni seda o mo yere kon sonu ma huka nyangile tali wakati jamana nyama ale kla ka ira ka fokon yere kon hunkalo no kan nyangile sebe mi do seda o mo uni uyo ma mo kama ko nyangile sebe kon ko obena jo o kuma be bampe jamana nyama haya ira ka fokale ka foli be jamana kono dembela jele ko ni nyangile mo gati la hale aye ka fo malien bela jele yitiga di nyokoma malien bela jele jera ka ke kilin ka ke kono baku kile kan bela jele jera ka jamana deme wala sa jamana yimbe se ka bonno ko la tugamna kale ka foli bele babe malien bela jeli ukula jamana nyama klala ka foka ka foli bele ba obegine kona krika ka jamana nyama no de Mamadou Doumbia o lumunu sona ka porda ela nya wala sa onka minon fokata se onka minon ka bo anga minon kala do ka porfe jamana nyama haklala ka foli bele ba ke Mauritania ka jamana nyama ba olufana sona ku ka porda ela nya wala sa anga minon ka se ka botuga mina ka ta ko kan jamana la jamana nyama haklala ka foko foli bele ba abota ka di Algeria ka jamana nyama ma olufana mi ka deme do ama ni gele wakati nkona jamana nyama hakoko anga jamana na fembela jelinke farafina sumba mi damuna na hanka jamana kono ko fembela jelemike wala sa o ko nyera ko ni ka to sena mi jamana kono nyama kono ya ka foli bele babla ko sebe jamana kono dembela jelen ba ale kono ya ka foko malien bela jelen sona ka ke kelenyi wala sa hamise ka bon ni gele kono na tugamna jamana nyema hako kale ka foli bele ba be good luck Jonathan o mi ko meta kamala onka jamana ani seda woni nyogonche aklala ka foka ka foli obe fornya simbe foli obe togole ka jamana nyema hulumunu ye barana sugu bela jelenke wala sa be nyogonya habise ka soro ani seda o mo ni nyogonche alaba jamana nyema koni ya yira ka fosa kulu be fembela jelenke wala sa be ani sabati obe se ka segi onka jamana kono jona to ka mina mine retour constitutionnel kala ta kuro ka ke ko ko bela jelem se ka sabati onka jamana kono tele ala to gamna mi ni foli bele ba na yo di male bela jelema ka do abu donke ko alisa ko ala ka nga jamana yesuma o kuna fonne betana nya ministre nya maka kuna fonula o mi adama treta ale ta kamara ka ba Mauritania ka fe kana an ka jamana kono mi hina gira la ka fasaka kono kilometer bakele hani keme woro de ta kama sena wala saka na ka bonya do an ka chama fanga mogoma anale an ka jamana kono hakoni kumbera an ga ministre nya ma fe no de shugel ko kala mege o mi yara kono ye foli bele ba ta ka dida ama ka keni hakoni ni wale amita ka an ga chama fanga segare kuna fonno be donan ko kuraje anga jamana nyama ka kuna fonuna anga jamana nyama na le colonel Assimi Goita hale yere ni mo munu yere ko ni sugandira kren na la kubna chake anga jamana ko na nobe wulu ko fonction public mo anono do tume nyogonyela o mi yere na kon taro ufu ko sebe ka ken u yere ko sugandira wala sauka na chake anga jamana ko akene ka jamana nyama ale na ka chake nyogon tor be la jelen tume minde maliki jawi na le sente nyame fokata se anga ministre nyama manori shukel ko kala maiga ani ministre sigelo chako kun kan kula ulu bela jelen kumbe jamana nyema koni ya yira ka fasa koni jonjo yira koni ma nogoya mi nu koni ya yira ka faku yira koni mo keme shiki ani wolon vla ko o yira de koni nyana to mala wala so koni mina chake onka chake da kere nuna mi nu koni ya yira ka fasa ko keme sarada wo keme sarada ba ko bisabani nani o koni ye muso yo ko muso yira koni ka ko tara ko sebe bala mi yira de koni keme sarada wo keme sarada ko tan fla o koni malu jurato yi jamana nyema koni ya
yira ka fɔ ko cakɛda 76 olu kɔni de tora ye ni ko mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ma sɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni sera ka nimisi wasa kɛ walasa k'u yɛrɛ kɔni ka se k'o cakɛyɔrɔw la sɔrɔ cogoya min jamana ɲɛma ha kɔni ye ni mɔgɔ ninnu fɔ kosɛbɛ k'a yir'u la ka fɔ k'u bɛna bila cakura min na jamana ɲɛ de b'u la wa u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u ka jamana jigitugu u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u ka baara kɛ walasa jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na min yɛrɛ n'u kɔni bɛna tila an ka marada 6 ni ɲɔgɔn cɛ min de ye Tɔnbɔkutu Gawo Mopti Segu Kulukoro Kayi u kɔni bɛna tila olu de ni ɲɔgɔn cɛ jamana cakɛdaw la walasa u kɔni bɛ se ka taa jamana cakɛ cogoya min na halisa n'an tora ka kunnafoni kɔnɔna la Mamadu Kasuge n'ale de ye minisiri min sigilen no kiriko ta kunkan wɛrɛ la ale kɔni fana wulila ka taa bɔ ɲɔgɔn kɛ mɔgɔ ye ka so kɛrɛnkɛrɛnnen min jɔlen no musolakaw kama min yɛrɛ kɔni kɔkɔrɔ donba ye Union Européenne mɔgɔ ye olu kɔni wulilen no k'u jɔ kosɛbɛ walasa musolakaw ka hakɛ a ka se ka taga anw ka jamana kɔnɔ tɔgɔ min na musolakaw ni cɛw bɛɛ lajɛlen ka kɛ hakɛ kelen baara ta kunkanko la ani ka kɛlɛkɛ fɛn min yɛrɛ de kɔni ɲangili min bɛ taga musolakaw ani denmisɛnninw sɛgɛrɛ o bɛɛ lajɛlen ka ban anw ka jamana kɔnɔ ni cakɛda in kɔkɔrɔ donba o ye ONU mɔgɔw ye min yɛrɛ ni minisiri ɲɛma n'o de Kasonge ale kɔni wulila ka taa ka bonya masigi k'u ye k'a ni k'a ka dɛmɛ d'u ye ko ni wulikɛla kuma o kuma walasa ka se ka musolakaw dɛmɛ anw ka faaba kɔnɔ ka kɛ ni ɲangili min bɛ ka taa ka sɛgɛrɛ k'olu kiiri tigilamɔgɔ olu b'u sen don a la olu bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ɲangili kɔni kana taa ka musolakaw sɛgɛrɛ Mali kunnafoni show jaman laban ni kunnafoni dama kun b'an bolo ka da bɛɛ lajɛlen kulo kan n'Ala ma basi wɛrɛ kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan an b'a fɔ k'Ala ka bɛɛ lajɛlen hamina k'o nɔgɔya